Sunina kabini nena bini atela sabab
fanani soma ibe buli ibe wondiro we fembenela wa fentelela ibo kende sarabaro ni etunte de voyagina alini bakari e million chamanda nyon akada auma binoba auna kongo ba auna kabo odelila kasedu ko funanga jane ni pole ma fendi bolo ibe de fin fanana tante bakari bolo ka welelike tunu bi ko ngala wante kongo ngala ni kana balo tunde voyagina bakari tumbe to ko dugo ya soro Jeliba jeli kulundi jeli action no de fi ko jeli kulu o de jeli action matele jeli sebe da ma jeli sebe da ma o be ke mi sali ye kakala like kodo garabi ne kunta cinta te fala fali lalu ni majigi bimo ba ameriki fuariye lare musubi yamwa ali na tekene ndika ne ba to ofo jiagambe ali de kono de fitini ni boloko ni tekele ne na so ni fitini lare musuti satro ni maran ne kaduna ne na ni mara bobala Cheko mangala sede ni musoche ni mago sedi chema ba wele na mananga wele la ni ala wele ala de ba wele ala di bitama su araba konjo katrali di madena katatu mani densegare nega dongela teye kunje ko kribo ni mosije miseli muso ni tamandi ede bitonche ko kirila makele muso na ni esia kele dala sufe wala tilai abebo kele kana sudanye abebo sudano ka ke subra ka bo subra no ka ke sub bisaba ka bo sub bisaba ka ke sakile ka bo sakile kana safila cinema ako mama bonamu jelu sako benela nega fudo sako benela ngagaranga de sako benna ni kukungana menda ne nyama kalantiye ako na de be ngatolonda ne konena na njatiki ke sababu ya bakari sababu ya ne tiseka jokene sika ko da du ne ni bakari manyo soro telefoni na ako ka bi déplacer ko kata bakari fe ne ko ba site atsene bakari ma akole bakari fe kana nasema ngomba imuna ayeta ngondonge mariamu ayeta naka foli lawo ayeta na are kumorota na are musoma dora de fona kala mana ka foni kanta ka foye ni teste ku ka dengera wolo apara ye Infara iselanema nasimade wani masi konoba muso ni wele cheka kumala halinaka sona kila baji kune de mala sukile mbeme ala nenda lega na adefe sababu munu meni nyara babalgatia nyara babalgatia
sikele abe fo ma ko duru mo ni che ba e ko la kare mo sanya ko ni so ya ko ngara si kamera manu ya filmi wa ayo bila le zoka je ko kiri tege kono nina ningi yo kene ka je biduru de be mo biduru benye ne sunguruba minye ne ga ba ya kisekele tadi million tigima atedi tutigima atedi mobile digima mami kalombe dusumunde la kuiba merite ene me ka pa ya florido no te ne di pa ya fa it so ma di binela kele ni bagare ma so na ni kele ayo ama pa ala kana forgelaw anu fone sisa ama ko be bina kana baruta ma che nyonde ka cha sebe manja na mekelen fiye kama de mekelen fiye ni sie bo ki ka klanga kana toro ni ya sioro la je hu no ko ndu kan to be ka klanga kama de kama ala di da ma ni de bi ma ba do ya ma ba do ma ko de mana ni muna ebe na ta kolo jabi tema noka kana misali sube koro bayala muso sote mali tinye mama koneri muso bi yete wolo fa wolo jawre ka shekina wolo nuno te gongana si sisa anga kana balo forgelo ayo for berebe anga se kana balo ma kale bafu sada kana baro de kuti ko mama jire ere togomaya de ite feno foi itogomaye mariamo jire ay tigere bo kana baro kuna fulasa jaba korole do abe ka kudo ka sasa nyebambe na fike ya kunye bala uyi ni e kuzo bo bara ba furu sata jogo de mabo kuma bo bara na furu bisa mariamo jire de Chabakoro, Kantigi, Baro, Chemi Bekankele for Bakarina, Bakariko, Katla, Bakarina, Katla, Nikalangarayan, Kankaraya, Kapi. Chayemi. Mama, it is somebody. Kalanengacha, Kanamo Sutra, Kalanetimbe, Kanabaro, Bakari Sutra, Kalanende. Kuni kalandemi macha siri kacha siri sura ne soto de balekini na kanya maganda bolokana de kobe kama kante fo bagari ko ya wa te fo kalandongwa karabara do kalandongwa nya do ya adisu masai ni sube mama sita mama internet kana de pemewa ko kalande fete be ko ka damene maida bala mede ka damene nawa ka maida ba kele bebi bema kona boka de kana baro na wule mo baka de je kona dugu ya boni chaugu cha forgelaw ayti le kona dugu pefu depuis foli damne la mane barango kana baro akaka ngafo wallahi awo akaka ngafo ka kulunja me ma fa ka felo fo awe min fam nene Usmani chinyina ni ya kekanya kalande saware ni ni kalande ngango fane chiyo ka kekanya me fe ka yira de ne ka kalande bebe fe nene ka kalande ute kone duya ate no ya de me kuna hada mati ibe to from ke ni kanu ba ka be ma kana kere la mi me to ki singoro ba fra no tura ka kere la bi ma ko sa ba se be parle no kone duya te borda ire boy naw ma che ya wele nen ga kalande usoro ya
ye ja de a fari man da la a dalen filɛ bon kɔnɔ ɲinan san yɛlɛma ma nɔgɔya de ne ni somɔgɔw de karila ɲɔgɔn na mama ye natɔ tasuma minɛ ne ka mobili la ma i bolo joginnen tɛ nɔ ɲinan san yɛlɛma ma nɔgɔya dɛ maaw de tora kari kɔnɔ ka video kɛ k'u bɛ kana u natɔ ka tigitigɛ saya tun u kan u seginna maa tan ne ka pare e y'a ye kɛnɛ kɔnɔ fugariya tɛ banabagatɔ 4 de b'a bolo mais a y'i jagoya kana a ye maa min ta ka bɔ Abidjan kana n'a dépense fɔr'i ye mama i bɛ kabakoya dɛ ne fɛ mɔgɔw bɛ ne fɛ dɔ bɛ n'a k'i ye kɛnɛ kɔnɔ o t'a k'i ye dogo la ɲinan ne ka kalandenw ye $1,000,000 de di ne ma ko n ka n ka san yɛlɛma kɛ o de kosɔn ne fɛ k'a yir'i la an tun bɛ san yɛlɛma kɛ tile 1 ni tile 2 de ɲinan an y'a kɛ semaine 1 mɔgɔ ma se k'a bali a sababu ye n ka kalandenw ye mun fɔ n bɛ da ye. ka Mabɔrɛ n'a ka jama barika da Bakari kɔ Mabɔrɛ maa 18 bɛ b'i kɔ yan Mabɔrɛ maa 18. Misali kalandentigiya ka di dɛ n'i kɛra karamɔgɔ ɲuman ye ni kalanden ɲuman t'i kɔ i tɛ tɔgɔ diya Bayi o tɛ nkalon ye dɛ n'i kɛra karamɔgɔba ye Bayi e ye kalanden ye tiɲɛ don nka cumaniden ma minkoro di ma Mali ne ye n'i ka dɔnniya sɔrɔ sabula folilaw bɛɛ wa kelen kelen laminɛkɛla bɛɛ wa kelen kelen dɔnkɛla bɛɛ wa kelen kelen Mariamu den Mariamu den ni jɔ ɲɛfɛ Mariamu den ka ɲɛ 1 Mariamu den ka ɲɛ 2 Mariamu den ka ɲɛ 3 Mariamu den ka ɲɛ 4 tɛ tɛmɛ o kan i b'a jansa ɲɛ ka fara ɲɔgɔn na sisan wa kelen kelen ti hasaki b'a la k'a dɛsɛ a tɛ tolokɛyɔrɔ yani kuma ka caya kise ka kala baro ina so pa binna ne soni namba barkatu Mama alasan ni bogo para masiba bana kale bacha za wa mu ni folo angata Mariamu de baro terus sutte ada mandu ada mainin su kapamu wake kiholo bajansa sisa ningi bajansa baro akadi ngi fajansa babe demina fabala baro cumani den sokolo baro yi bajansa bamuga ni bajansa babe dende na fabala ni ga de sopa pina ni sunina ni welen ta purnya nani mu Mariamu te wuye batanye Mariamu te bamuga Mariamu te babisaba Mariamu te babinani nakasoro fade una jurutila fade jurutila akadi ne sunna igana sobinani
na nimoni sa ire nimoni kika foli ke so foli na aka ni foli na Bakisi tini wo tanda bakisi na sota di so bakisi ayama bakisi alakama ayama mama kene kala wala ko ni Agani nya bakisi Asimandoni Namajija Domayaka Mono Jama Bigele Ibaro kene kabuju wanyamba nene Usumani Babuani teoriza Baro ijo yorokele Usumani Mabodo Sunina ni fade unga fade juru tira kika fode ini chami jule fila chawle na kau denge ayne so babuga masa dede iba wele takurnya nani ni bakari takurnya nani ni bechansa batanta kipakadiye iba Osomani ini galantala Mariamu kadaye Mariamu de akadine iba jansa babuga ato yinde kunyam flaye fakoli kumba fakoli daba jaminya ngoni bulabi mola ni bulama fenani Mariamu de Mama Sansa Zapata
ade ne araman la nyini Mariam de nasira kaniki abibe o memba fe ka nyini nga na soro ngalo madala ne mana munyuma to ka foro mana kere buyaro kamena na chama se kana so ba fla ya bakilingili mama mana jole tege merikili me madde courage ne wari sora bimbe ma do malik sido alni mo yebina ne dia bibe o ngangu mago bala na sora masa dana ngana dana ne ya bara de na mada ka to dia bardobi ne tumune de ka seti bo ko karaya tilgami be kuma na ka sira we jeli misani ne mana saraka deri ro de na chawdi abarka diaranje ba fela kana leg ni mene faade si sabu aw ye chaw ya nga fele yere chesuro de do dia pare be chesuro nu farido Mariamu denge bari ganye papi nane teni la temene yorota sunino nondele ni ne ko ikana so biduru ka sunino mbeda di yoromi fanana Mama I saw na de menema so for the kele bia ye beso kana baro ko parga bariko kuna ka di kala de be ka courage ta kala e ka ta kala na ba de ka